DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa ye janvier kalo tile 29 san 2026 aw ka ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 27 san 2026 Espagne gouvernement maaw ka kuma lasela ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ an'u ka ministre de la sécurité sociale et de migration olu ye laseliba dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Espagne gouvernement maaw yɛrɛ k'olu y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna papier dɔ yɛrɛ di tungarakɛ dɔw yɛrɛ ma minnu bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kuma lasela in yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Espagne gouvernement maaw yɛrɛ k'u y'a laɲini yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna papier yɛrɛ di tungarakɛ maa 500 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ ma minnu yɛrɛ bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni papier yɛrɛ tɛ olu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ Espagne jamana secteur ba dɔw yɛrɛ la ani u bɛ se ka furakɛ ka ɲɛ Espagne jamana kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka u ka vie yɛrɛ fana kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la Espagne gouvernement maaw bɛ fɛ ka caman yɛrɛ de fara u ka jamana sɔrɔko yɛrɛ la o yɛrɛ de la u ye nin décision yɛrɛ ta k'a fɔ k'u bɛna papier yɛrɛ di maa dɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungarankew minnu sigilen bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni papier yɛrɛ tɛ olu la walasa u bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ Espagne jamana service yɛrɛ kɔnɔna na ani u ka baarakɛyɔrɔ caman yɛrɛ la sabula n'u ye o baara ninnu yɛrɛ kɛ u bɛ se ka impôt yɛrɛ sara wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ fana fara Espagne jamana sɔrɔko yɛrɛ kan u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna papier di maa minnu yɛrɛ ma olu bɛ taga fo maa 500 yɛrɛ la minnu yɛrɛ bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni a bɛ kalo 3 yɛrɛ bɔ sabula ko kabiri décembre kalo yɛrɛ ma se ko ni maa ninnu yɛrɛ sera Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ papier yɛrɛ t'u la sabula u nana jisiraw yɛrɛ de fɛ nin wale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye min yɛrɛ tungarankew ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ bɛna garisigɛw papier yɛrɛ la olu ka se ka baara yɛrɛ kɛ Espagne jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la wa fana u bɛ se ka baara kɛ Espagne jamana secteur baw yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ commerce u bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ hali Espagne service baara dɔw yɛrɛ k'u bɛ se ka baara kɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sabula papier minnu yɛrɛ bɛna di u ma papier ninnu yɛrɛ ye papier garantimaw yɛrɛ de wa fana papier ninnu yɛrɛ dili sababu yɛrɛ fɛ u bɛ se ka furakɛli ɲumanbaw yɛrɛ fana sɔrɔ Espagne jamana kɔnɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ baara kɛ tilennenya yɛrɛ kɔnɔna na Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka caman fara Espagne jamana sɔrɔko yɛrɛ kan wa fana o maa ninnu yɛrɛ fana bolo a bɛ se ka u bali ka bɔ baara yɛrɛ dɔw la u bɛ baara minnu yɛrɛ kɛ dogow yɛrɛ la u bɛ se ka u sen yɛrɛ fana don société baara caman yɛrɛ la Espagne jamana kɔnɔna na ministre yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko ka daminɛ avril kalo nata yɛrɛ la ko ka taga bila fo juin kalo tile 30 yɛrɛ la ko minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka papier yɛrɛ sɔrɔ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ se ka taga u ka papier yɛrɛ déposer daminɛ wa ministre yi sinsin ka tuguni k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Espagne gouvernement maaw yɛrɛ k'u bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ yɛrɛ dɔ de fana di tunkarankɛw yɛrɛ ma minnu bɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ o tunkarankɛ ninnu yɛrɛ ko maaw yɛrɛ don minnu yɛrɛ ni Espagne jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye kelen wa fana ko maa danbetigiw yɛrɛ de don wa k'a ka kan fana u k'u ka hakɛw yɛrɛ sɔrɔ u kan ka protéger fana jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na walasa u bɛ se ka baara ani u ka vie yɛrɛ kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la Espagne jamana kɔnɔna na Espagne gauche gouvernement ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛ Pedro Sanchez bolo olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka tunkarankew bɛɛ lajɛlen bisimila u ka jamana kɔnɔna na ka papier yɛrɛ fana di o tunkarankɛ ninnu yɛrɛ ma ka sababu yɛrɛ kɛ fɛn min yɛrɛ ye papier dili yɛrɛ olu ma a bɛna caman yɛrɛ fara olu ka jamana sɔrɔko yɛrɛ kan Espagne jamana ka nin wale ɲumanba yɛrɛ a bɛ Espagne jamana yɛrɛ woloma ka bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ la jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka tunkarankɛw yɛrɛ ka ko yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko o papier dili yɛrɛ tunkarankɛw ma k'u bɛ fɛ ka ko yɛrɛ senna teliya kosɛbɛ o la k'u bɛna décret royal yɛrɛ de ta ni ka baara kɛ ni o ye décret royal ale yɛrɛ bɛ ta fɛn dɔw yɛrɛ la ni o fɛnw yɛrɛ bɛ teliya sabula décret royal yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye u ka se ka décision dɔw yɛrɛ ta décision minnu yɛrɛ bɛ ta k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ parlement yɛrɛ fɛ wa a bɛ kɛ sababu yɛrɛ u ka se ka décision yɛrɛ ta teliya yɛrɛ la k'a sɔrɔ hali ni député caman yɛrɛ tɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi décret royal yɛrɛ taara papier diliko yɛrɛ ma tunkarankew ma Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na u kɔfɛ yɛrɛ fana fɛn min yɛrɛ o papier diliko yɛrɛ a carila u ka bɔlɔlɔsirabaw yɛrɛ kan eta yɛrɛ maaw yɛrɛ sɔnna ko in yɛrɛ ma wale min b'a yira k'a fɔ ko o papier diliko yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa fana ko maa minnu yɛrɛ bɛna garisɛgɛ o papier dili yɛrɛ la olu bɛ se ka wuli teliya yɛrɛ la ni ka taa se
u ye yɔrɔ minnu yɛrɛ fɔ walasa u bɛ se ka taga u ka papiyew yɛrɛ labɛn o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la u bɛ se ka sigi Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na sariya yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma dogodogoli yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ ko nin papiye dili ko yɛrɛ annonce yɛrɛ kɛra o y'a sɔrɔ min yɛrɛ Espagne jamana gouvernement maaw yɛrɛ olu ni Podemos ni o ye parti politique dɔ yɛrɛ ni u ni Espagne jamana yɛrɛ jɛɲɔgɔn ɲumanba yɛrɛ olu ka ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ Podemos yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka nin papiye di yɛrɛ kɔni ko wale ɲumanba yɛrɛ de wa fana k'a ka kan ka kɛ de sabula ko nin papiye di bɛna kɛ sababu ye ni ka caman fara Espagne jamana sɔrɔko yɛrɛ ka ko ɲumanba de don ko maa ba 60 yɛrɛ fana i tɛgɛnɔ yɛrɛ bila sɛbɛn dɔ yɛrɛ la sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko papiye yɛrɛ bɛna di tunkarankew yɛrɛ ma Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Espagne jamana citoyen yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sɔnna nin ko in yɛrɛ ma ko association 900 olu yɛrɛ fana sɔnna demande yɛrɛ la min b'a yira k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ sɔnnen don Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ka papiye yɛrɛ di tunkarankew yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka u ni yɛrɛ don Espagne jamana baaraw yɛrɛ la an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Espagne jamana yɛrɛ k'ale bɛ jate jamana 3 dɔw yɛrɛ fɛ jamana min 3 minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni tunkarankew yɛrɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ kosɛbɛ walasa u bɛ se ka taga farajɛla jamanaw yɛrɛ la i n'a fɔ Grèce ale ni Italie wa kuma caman u bɛ tɛmɛ Canary siraw yɛrɛ de fɛ ni o yɔrɔ yɛrɛ bɛ Afrique Nord Ouest yanfan yɛrɛ de la Espagne ministère de l'Intérieur ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la ko san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkaranke maa ba 370 yɛrɛ de donna olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko san 2024 yɛrɛ la ko tunkaranke min yɛrɛ donna olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko cayara ka tɛmɛ san 2025 yɛrɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko san 2024 yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkaranke minnu donna olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu tun bɛ taga fo maa ba 64 yɛrɛ de la Espagne Institut National de la Statistique maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la olu kɛlen ka u ka tunkarankew chiffres yɛrɛ publier o kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko tunkaranke minnu yɛrɛ bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ taga fo maa 49 ani kɔ yɛrɛ de la ni m'a yira k'a fɔ ko tunkarankew yɛrɛ k'olu ka ca kosɛbɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa Espagne jamana yɛrɛ olu filɛ nin ye ka décision ba min yɛrɛ ta décision ɲumanba yɛrɛ de sabula a bɛna kɛ sababu yɛrɛ fɛn min yɛrɛ tunkarankew yɛrɛ minnu sigilen bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu ka se ka baaraw yɛrɛ kɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka u somɔgɔw yɛrɛ fana bɔ nɔgɔ yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la Espagne jamana yɛrɛ filɛ nin ye ka décision ba min yɛrɛ ta o ye décision ɲumanba yɛrɛ de sabula a bɛna kɛ sababu yɛrɛ fɛn min yɛrɛ tunkarankew ye minnu sigilen bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni ka se ka baaraw yɛrɛ kɛ tilennenya kɔnɔna na Espagne jamana kɔnɔna na u ka se ka furakɛ ka ɲɛ u fana ka considérer i n'a fɔ Espagne jamana kɔnɔden tɔw yɛrɛ u ka minɛ i n'a fɔ olu bɛ minɛ cogo min yɛrɛ la k'u ka hakɛw yɛrɛ fana d'i ma wa fana a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana u ka se ka dɛmɛ yɛrɛ fana don u ka denbayaw yɛrɛ ma minnu bɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na Abdramane Tchani ni ale ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale ye yɛlɛmaba yɛrɛ don a ka jamana gouvernement yɔrɔ dɔw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ministère yɛrɛ kɔnɔna na ministère minnu yɛrɛ ka baaraw yɛrɛ bɛnnen bɛ sɔrɔkow yɛrɛ ma a ye yɛlɛmaba yɛrɛ don olu yɛrɛ la min waati min na i n'a fɔ ko bi ANP maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ni olu yɛrɛ ye kunnafonidilaw yɛrɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko Abdramane Tchani ale yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye yɛlɛma yɛrɛ don a ka gouvernement kɔnɔna na décision minnu yɛrɛ taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin secteur économique ni o y'u ka jamana sɔrɔkow yɛrɛ secteur ye équipe kura min yɛrɛ sigira Niger jamana gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ u ka jamana premier ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Ali Lamine Zeine k'ale yɛrɛ bɛ to a ka poste yɛrɛ la ni o ye premier ministre yɛrɛ ye nka min yɛrɛ u ka jamana portefeuille de l'économie et des finances yɛrɛ ni o yɛrɛ fana tun bɛ ale bolo ko a bɛna o place yɛrɛ di Mahamane Lawali Abdourafama ni ale ye BCEAO min yɛrɛ bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na o directeur yɛrɛ de ye ko fɛn min yɛrɛ ye Niger portefeuille de l'économie et des finances ni o ye Niger jamana sɔrɔko baaraw yɛrɛ ko ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛna di ale yɛrɛ de ma Niger jamana kɔnɔna na a ka yɛlɛma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛlɛmaba dɔ yɛrɛ donna yɔrɔ dɔ yɛrɛ la sabula fɛn min yɛrɛ ye ministre délégué au budget ni o ministériya yɛrɛ tun bɛ Mama Sidi yɛrɛ de bolo ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko place yɛrɛ supprimera o b'a yira k'a fɔ ko bɔra Niger jamana ka ministère yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa ka fɛn min yɛrɛ Niger jamana gouvernement yɛrɛ olu baaraw yɛrɛ bɛ se ka fonctionner nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na wa ani ka jamana dépenses yɛrɛ fana nɔgɔya ani k'u ka gouvernement fanga yɛrɛ fana bonya kosɛbɛ ministre de la jeunesse et des sports ni ale tɔgɔ yɛrɛ ye ko Sidi Mohamed El Mahmoud ko dɔ yɛrɛ de farila ale ka rôle yɛrɛ ka Niger jamana ministère yɛrɛ kɔnɔna na sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ ye Sidi Mohamed El Mahmoud yɛrɛ ye ko Niger jamana
portefeuille de la culture yɛrɛ dira ale yɛrɛ ma ka fara a ka jɔyɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ fana kan min ma yira k'a fɔ ko Niger jamana gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ Sidi Mohamed Al Mahamudu yɛrɛ ye ko secteur nafama fila yɛrɛ de bɛ ale yɛrɛ bolo Niger jamana gouvernement kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Niger jamana vie sociale ani a ka culture yɛrɛ kan. Cheikh Ali Ben Salah Hamouda k'ale yɛrɛ fana sugandira ni k'a kɛ Niger jamana ministre de la refondation et de la promotion des valeurs sociales ni o ye département nafamaba yɛrɛ de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sabula ale ka baara yɛrɛ de ni ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka hakilina ɲumanbaw yɛrɛ fɔ jamana kɔnɔndenw yɛrɛ ye ani kɛlɛ minnu yɛrɛ fana bɛ jamana gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o kɛlɛ ninnu yɛrɛ ba ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ u ka jamana kɔnɔna na ko gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka jamana kɔnɔndenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakilina kelen yɛrɛ de ta wa k'u ka jamana kɔnɔndenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ka bila sira dɔ yɛrɛ ka sira minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka jamana valeur yɛrɛ la u ka jamana ministre dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ la ni olu jɔyɔrɔ nafamaba yɛrɛ de minnu bɛ tali kɛ ministre des affaires étrangères ministre de la défense fo ka taa se ministre de l'intérieur yɛrɛ ma k'olu bɛɛ lajɛlen tɔɔra u jɔyɔrɔ yɛrɛ la sabula olu yɛrɛ bɛ wele i n'a fɔ ko jamana ka portefeuille yɛrɛ de don sabula k'olu yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye ni ka jamana ka lakanako yɛrɛ fasa fɛn min yɛrɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ olu yɛrɛ de bɛ u bɛɛ lajɛlen duguma ni yɛlɛmaba min yɛrɛ kɛra Niger jamana ka gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Niger jamana yɛrɛ olu bɛ ka caman yɛrɛ fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan walasa fɛn min yɛrɛ u ka gouvernement yɛrɛ olu bɛ se ka fangaba yɛrɛ sɔrɔ k'u ka baaraw yɛrɛ kɛ ka ɲɛ wa k'u ye ni yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ u ka jamana gouvernement yɛrɛ ale bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la ani ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ fana ka laɲiniw yɛrɛ sabati ni yɛlɛma yɛrɛ bɛ kɛ Niger jamana gouvernement yɛrɛ la wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ u ka jamana yɛrɛ bɛ fɛ ka yɛlɛmaba yɛrɛ de don u ka gouvernement taabolo yɛrɛ la sabula u bɛ fɛ ka u ka gouvernement baaraw bɛɛ lajɛlen moderniser ani k'a layiriwa walasa a bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ cogo min yɛrɛ la traité tɛmɛnen janvier kalo tile 27 san 2020 fɛn min yɛrɛ ye Ouagadougou gouvernement maaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré k'olu yɛrɛ ye bisi 375 yɛrɛ di société Sotraco maaw yɛrɛ ma ni o ye u ka jamana société de transport public ni o ye u ka jamana société de transport yɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ k'u ye nin bisi ninnu yɛrɛ di ni société yɛrɛ ma walasa jamana kɔnɔnden minnu yɛrɛ bɛ yen ni déplacement yɛrɛ ka gɛlɛ olu yɛrɛ ma ka sababu yɛrɛ kɛ bolimafɛnko yɛrɛ olu bɛ se ka u ka déplacement yɛrɛ kɛ nɔgɔyaw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalandenw ale ni maakɔrɔbaw yɛrɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ Afrique jamana caman yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye transport public yɛrɛ ni olu ye foroba bolimafɛnw yɛrɛ nafaba yɛrɛ de bɛ olu la sabula maa caman yɛrɛ bɛ ninnu yɛrɛ de utiliser ni ka se u seyɔrɔ yɛrɛ la ko yɛrɛ kosɔn min yɛrɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ni décision yɛrɛ ta ni ka nin bisiba yɛrɛ di nin société yɛrɛ ma walasa fɛn min yɛrɛ ye u ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ olu bɛ se ka u ka déplacement yɛrɛ kɛ nɔgɔyaw yɛrɛ la ko n'i y'a ta ka lajɛ k'olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko foroba bisiw yɛrɛ k'olu ka dɔgɔn kosɛbɛ wa fana a caman yɛrɛ tiɲɛnen yɛrɛ de don kalanden fitininw fo ka taa se kalanden kɔrɔbaw yɛrɛ ma olu yɛrɛ caman bɛ taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la o bisi ninnu yɛrɛ la o déplacement yɛrɛ bɛ gɛlɛya olu yɛrɛ bolo ka d'a ka bisiw yɛrɛ ka dɔgɔn fɛn min yɛrɛ bisi caman yɛrɛ olu fana tiɲɛnen don ko yɛrɛ kosɔn olu yɛrɛ wulila ni ka taga ni bisiba yɛrɛ di cogo min yɛrɛ la u ka jamana kalandenw ale ni maa caman minnu yɛrɛ bɛ déplacer o bisi ninnu yɛrɛ la olu bɛ se k'u ka déplacement kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na nin bisi kura minnu yɛrɛ nana olu bɛna kɛ sababu ye u ka jamana citoyen minnu yɛrɛ bɛ taa u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la olu ka se ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la teliya yɛrɛ la ka sɔrɔ u ma se retard yɛrɛ la wa ko bisi ninnu yɛrɛ fana bɛna circuler u ka jamana quartier fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la kalanden minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la retard yɛrɛ la a bɛ na camanba bɔ olu ka retard yɛrɛ la wa kuma caman kalandenw yɛrɛ fana tɛ se ka taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ bisiko yɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ na dɔgɔya denbaya dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ wariba yɛrɛ bɔ walasa u ka denmisɛnninw bɛ taa kalanyɔrɔ la cogo min yɛrɛ la a bɛ na caman bɔ olu ka dépenses yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ fana ye bolimafɛn dɔw yɛrɛ ni faratiba yɛrɛ bɛ olu la a bɛ na olu yɛrɛ fana bolili yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ Burkina Faso jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sabula ni o bolimafɛn faratima bɛ maa minnu yɛrɛ bolo olu caman bɛ olu to so ka o bisi ninnu yɛrɛ ta ni ka se u seyɔrɔ yɛrɛ la ko bisi kura min yɛrɛ filɛ nin ye ka na k'a bɛna caman fara u ka jamana lakanako yɛrɛ ka fɛn min yɛrɛ accident caman u ka jamana kɔnɔna na olu bɛna dɔgɔya kosɛbɛ ko ni bisi kura nali yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ni ka baara di maa dɔw yɛrɛ ma i n'a fɔ chauffeur
mécanicien fo ka taa se parantiw yɛrɛ ma sabula maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu tɛ baara la ni nin bisi kura caman ninnu yɛrɛ nana olu bɛna ta ni ka kɛ bisi bolila ninnu yɛrɛ mécanicien minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ o bisi ninnu yɛrɛ dilanli la a bɛna caman yɛrɛ fana fara olu ka sɔrɔtaw yɛrɛ kan u ka gouvernement maaw yɛrɛ y'u sinsin ka kosɛbɛ k'a fɔ ko bisi ninnu yɛrɛ ka nana da u ka faaba yɛrɛ dɔrɔn la ka u ka bisi ninnu yɛrɛ cari ka taa u ka jamana région caman yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la région minnu yɛrɛ bɛ yen ni bolimafɛn ko yɛrɛ ka gɛlɛn ye kosɛbɛ ko bisi ninnu yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye ni ka jama yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ maaw yɛrɛ tin don ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na nin bisidi b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ k'olu bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ walasa u ka se ka u ka jamana kɔnɔdenw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati wa a b'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlenba yɛrɛ de don u ka jamana kalandenw ka kalanko yɛrɛ la wa a b'a yira k'a fɔ k'u labɛnnen fana ni ka solution yɛrɛ ɲini u ka jamana problème dɔw yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔ Faransi jamana autorité maaw yɛrɛ ye sariya kura dɔ yɛrɛ voté sariya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ interdili yɛrɛ u ka jamana denmisɛnninw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu si yɛrɛ b'a daminɛ san 15 yɛrɛ la ka taga bila dugu ma nin b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Faransi députéw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sɔnna ni ka ni sariya kura yɛrɛ sigi u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ interdili yɛrɛ u ka denmisɛnninw yɛrɛ kan o sariya yɛrɛ kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu yɛrɛ si b'a daminɛ san 15 yɛrɛ la ka jigin duguma ko a yamaruyalen yɛrɛ to olu ka baara yɛrɛ kɛ ni bɔlɔlɔsira dɔw yɛrɛ minnu bɛ tali kɛ TikTok Facebook Snapchat Instagram fo ka taa se dɔwɛrɛw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya yɛrɛ bila denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ka kalanko an'u ka view taabolo yɛrɛ la k'u bɛna fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ bila sen ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɔlɔsiliba yɛrɛ ka denmisɛnninw siko yɛrɛ la Faransi autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ bɛ se ka kɛ fɛn faratimaba dɔw yɛrɛ denmisɛnninw yɛrɛ bolo ka d'a kan ko n'u yɛrɛ degira bɔlɔlɔsira ninnu yɛrɛ kan k'u tɛ se ka u yɛrɛ fara ka bɔ telefɔniw yɛrɛ la tuguni kalanyɔrɔw yɛrɛ fana la u ka concentration yɛrɛ fana bɛ dɔgɔya sabula sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la u hakili bɛ to telefɔni ninnu yɛrɛ la u b'a sɔrɔ u sirila telefɔni ninnu yɛrɛ la kosɛbɛ k'u bɛ se ka taa contenu dɔw yɛrɛ fana lajɛ o bɔlɔlɔsira ninnu yɛrɛ kan contenu minnu yɛrɛ bɛ se ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ hakilinataw yɛrɛ changer ni ka u bila walejugukɛ yɛrɛ la sabula bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ ka walejugukɛlaw yɛrɛ fana bɛ u ka contenu yɛrɛ fana cari a sanfɛ ni denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ye olu lajɛ ko a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana bila o walejugu ninnu yɛrɛ kɛli la wa fana ko telefɔni yɛrɛ bɛ se ka na ni bana yɛrɛ hadamaden farikolo yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakiliko yɛrɛ ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko denmisɛnnin caman yɛrɛ ka ci bilalen yɛrɛ de don telefɔni filali yɛrɛ ma wa u n'u ka denmisɛnninya bɛɛ lajɛlen u bɛ kɔntiw yɛrɛ fana de sigi u ka telefɔniw kɔnɔ u tɛ se ka baara fosi yɛrɛ kɛ ni o telefɔni ninnu yɛrɛ filɛli yɛrɛ tɛ Faransi autorité maaw yɛrɛ bolo ko o denmisɛnnin san 15 ninnu yɛrɛ ka taga bila dugu ma k'u si yɛrɛ ma se contenu créeli yɛrɛ ye wa fana u si yɛrɛ ma se o fɛn ninnu yɛrɛ dɔw yɛrɛ lajɛli yɛrɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan a bɛ se ka kɛ pression yɛrɛ fana ye u kan o la k'u si yɛrɛ ma se k'a ka kan u ka dan siri o ko yɛrɛ la k'u b'a ɲini denbayaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɛ k'u ka u ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ ka bɔ telefɔniw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu yɛrɛ si b'a daminɛ san 15 yɛrɛ la ka taga bila dugu ma fɛn min yɛrɛ fana ye bɔlɔlɔsira yɛrɛ kɔlɔlɔma yɔrɔw yɛrɛ u ka u k'u ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ denmisɛnninw yɛrɛ kuma caman cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ ye k'u to yen k'u ɲɛsin u ka kalanw yɛrɛ ma Faransi autorité maaw ka nin décision yɛrɛ tali u y'a yira k'a fɔ k'a ka kan ko bɔlɔlɔsira ninnu yɛrɛ ka k'u ka u ka système yɛrɛ de adapté walasa ka denmisɛnnin fitininw yɛrɛ bloqué ka bɔ u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan ko ne tɛ k'u yɛrɛ bɛ se ka sanction yɛrɛ sɔrɔ o sababu yɛrɛ la nin décision min yɛrɛ taara Faransi autorité maaw yɛrɛ fɛ denbaya caman yɛrɛ nisɔndiyara o ko yɛrɛ la denbaya dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'a ka gɛlɛn yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'olu ka u ka denmisɛnninw yɛrɛ bɔ telefɔni yɛrɛ bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sabula u sirilenba yɛrɛ de bɛ telefɔni yɛrɛ la a taara denmisɛnnin minnu yɛrɛ fana kama olu y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ sariya ɲuman ye ko sariya in ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ ye Faransi autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ye nin décision yɛrɛ ta sabula u bɛ fɛ ka denmisɛnninw yɛrɛ ka kalanko yɛrɛ de layiriwa u k'u hakiliw yɛrɛ bɔ telefɔniw yɛrɛ kan wa ko parents minnu yɛrɛ bɛ ka yira k'a fɔ ko a ka gɛlɛn u ka telefɔni ko yɛrɛ bɔ u ka denmisɛnninw yɛrɛ kunna k'u ka telefɔniw yɛrɛ minɛ u la u ka to ka livrew san ka d'u ma u ka livrew kalan u k'u bila ka taga sport yɔrɔw yɛrɛ la u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ fana caya u n'u ka denmisɛnninw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka u hakilinaw yɛrɛ fana falen u ka u bila activité éducatives yɛrɛ fana la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se k'a to u ka ɲina telefɔni ninnu yɛrɛ kɔ ni ka u ɲɛsin u ka vie normale yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Faransi de ye nin décision yɛrɛ ta nka nin décision yɛrɛ bɛ jamana caman yɛrɛ kunna sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ a kɛn bɛ ka denmisɛnninw yɛrɛ tiɲɛ kosɛbɛ u tɛ ka se ka u ka kalanw yɛrɛ kɛ
bilen u sirilenba yɛrɛ de bɛ u bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan a dun ka kan o denmisɛnnin ninnu yɛrɛ de ka lakana kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ de ye siniɲɛsigi denw yɛrɛ ye ni ne bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaru kan b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma